bɛ kɔrɔ fɔlɔ sani ka taa se lazaba jiginni ma. Ne bɔra ka t'i ka kamalenba fatɔ laban kunbɛn ka na a k'i dɔ lama. Allahu akbar Asiri Basiri e ka sɔrɔ taama kɛ bi ahlika ni dungew ye bi-qit'in ni tigɛ ye mina layli kabini sufɛ ni su sera 10 heures ma e n'i ka so kɔnɔmɔgɔw ka bɔ wala yaltafit ahadun maa kelen ka n'i kɔfilɛ minkum aw la bari a ka tigilama kana na fɛn ye min bɛna jigin ninnu kan ni min y'a filɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ y'u cɛrɔ illa imra'ataka illa imra'ataka o n'a kɛra i muso kelen pe ye innahu i k'a dɔn ko ɲɛ musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye ma ko musibuha ma de ko ma musibuha ma fɛn ye o sɔrɔbaga ye asabahum fɛn min bɛ dugulamaa ninnu sɔrɔ inna maw'idahum tuma min ni nin kɛra sa mɔgɔw bɔlen o k'a ma ko an nana n'i ka mɔgɔw halakili de kama donc ko sini sɔgɔma an b'u halaki e ko fo sini sɔgɔma wa ale ko ko fo sini sɔgɔma wa a ma fɛn fɛn bɛ a sumanen don ala fɛ k'a bila fɛn o fɛn n'a bɛna adamaden sɔrɔ a bɛɛ dilen don a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu dugu de ko k'u b'u ta in bila k'o don ma sa ko sɔrɔdasiw k'u ta dugu minɛ a y'a minɛ nin lɛri la a y'a takuma kɛ nin lɛri la ne fɛn dɔw kɛ kɛ fɛn dɔ bɛ e dabali Saddam ye date dɔ de fɔ a ka général ye ko ka Kuwait minɛ u ka bɔ o lɛri la général tardé la lɛri kelen lɛri kelen u ka tardement lɛri kelen kɔnɔ Kuwait masakɛ kisira ka bɔ n'a kun nana o lɛri kɔnɔ a tɛ se ka bɔ o seginna yɔrɔ min a y'o jɔ kɔrɔ ka marifa ci o la. Allahu akbar layidu min dira anw ma k'i ka maaw bɛ halaki o la a subuhu o de ye sɔgɔmada ye alaysa subhu u ko a k'u ma ko ne bɛ fɛn fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan u k'a ma alaysa subuhu yala sɔgɔma ma kɛ wa biqaribin ni sɔgɔma ka surun falamma tuma min jaa amruna n'anw masa ka yamarukan nana ni nabilayi Lutu ka maaw halakili ye n'o ye Sadumunkaw ye ja'alna 'aliyaha Sadum dugu sanfɛla anw masa y'o kɛ safilaha a dugumala ye wa amtarna hijaratan i ye kuma in mɛn kosɛbɛ ja'alna safilaha ja'alna safilaha aliyaha ja'alna 'aliyaha dugu sanfɛla komi an bɛ anw tɛ so kɔnɔ sisan nin de ye dugu sanfɛla ye nin sanfɛla ye o y'o kɛ safilaha a dugumala ye a ye dugukolo bɔ ka dugukolo bɔ ka taa yɔrɔ la nin bɛ kun hakɛ min kɔnɔ ka na dafara kɔnɔ ka dugumala dugu dugumala min bɛ yen k'o bila sanfɛ ka n to dugukolo dugukolo dafirila adamaden dala soja ye Allahu akbar wa amtarna hijaratan anw masa ye farakurun kɛ sanji ye alayha k'o suuru dugu in kan fɔlɔ min sijilin kabini jahanama bɔgɔ mɔnen na mandudin min kɛra ɲɔgɔn nɔminɛ fɛn ye musawwamatan kelen kelen bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen b'i ka farakurun kan inda rabbika nin b'i ma yɔrɔ wa ma ya wallahi dugu in ma kɛ bibaidin na yɔrɔ ka jan mina zalimina ma yɛrɛ tɔɲɔnibaga ninnu ma wa shu'ayban a yɔrɔ man jan o la n'u bɔra n'u bɛ taa u bɛ taa tɔn la Allahu akbar wa shu'ayban nin de kɛra Saduminkaw la Sadum o tuma maa jeli tun b'a kɔnɔ dugu fila kun don dugu belebele fila Sadum ani Kɔmɔrɔ dugu belebele fila ye maa miliyɔn jate caman de b'u kɔnɔ miliyɔn jate de b'u kɔnɔ Sɛnɛ jugu y'a bɛɛ dugukolo fara k'a bɛɛ tigɛ a kama nungun de kan k'a dafiri kama nungun o de kosɔn a bɛ n'a fɔ ko zi quwwatin inda zil arsh fanga min b'ale la maa min bɛ se ka Bamakɔ ɲɔgɔn k'a bɔ K'a ta i kabankun kan k'a dafira a bɔra wo dun kɔnɔ k'a dafiri kabankun tɔw fɛn kaman fan tɔw t'a dɔn ko baara min i bɛ ka baara min kɛ. Allahu akbar wa Shu'ayban anw masa ye nabilayi Shu'aybu ci ila Madiyana ka taa Madiyana kaw ma u balimakɛ don nabilayi Shu'aybu ko ya an ka mɔgɔw ubudullah aw ka Ala kelen pe bato ma min ilahin a ma wuli Ala la lakum aw ye ghayruhu Allahu ta'ala tana ye wala tanqusul mikyala n'a bɛ kilo la sumaniw suma a kana nagasi wal mizana n'a bɛ balanse la sumaniw kɛ a kana nagasi i k'a dɔn ni Shu'aybu ala ko ne ɲɛ bɛ aw la ani hɛrɛ caman don min b'aw kari ka bɔ wali basigili dajiginni ma ni Shu'aybu ne bɛ siran aleykum aw ma don ka lazaba ɲɛ lazaba min kɛlen bɛ ka lamelekeli kɛ n'aw ma sɔn ka limaniya ni ne ka kumakan ye ko y'an ka mɔgɔw aw k'u aw ka basigili la sumaniw dafa aw ka miju la sumaniw dafa a k'a kɛ ni tilennenya ye aw kana maaw nagasi aw ka feerefɛnw na aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo kan mufsidina alakaw ni aw ye tiɲɛnibagaw ye adamaden n'i ye sanni feere kɛ Alahu taala bɛ fɛn min to o de hɛrɛlen bɛ aw ye ka tɛmɛ nagasili kan n'aw kɛra muminina muminu ye Ala bɛ min tun ye i bɛ sumani kɛ dɔɔni dɔɔni bɛ se ka to ka taa i t'o kalama han Ala tɛ fɛn f'o la i tɛ min kalama a tɛ fɛn f'o la o ntinin min to o b'e ka balo bɔ adamaden mago tɛ balo la koyi a mago bɛ wari caman de bilali la wari caman don bilalen kirimu b'a kɔfɛ n'i ye miliyari ye dɔrɔn kirimu don awɔ i tɛ ɲininka kirimu ye jumɛn ye kirimu ye jumɛn ye i ye baarakɛden dɔ tɔɲɔ k'o ka wari i m'o di i ni dɔ bɛ commerce la ɲɔgɔn fɛ i y'o janfa k'o ka nafolo fara i kun Ala ko ko min man kan ka kɛ i y'o dɔ kɛ ka wari sɔrɔ o la min ye kirimu ye ni ni ye miliyari mɔgɔ mɔgɔ bolo nin b'a kɔfɛ i k'i muso tɔɲɔ u ka hakɛ la i k'i denw bali u ka hakɛ la i ka sigiɲɔgɔn bali u ka hakɛ la i ka Ala ka jaka dili bali o wari bɛ se ka caya ne tɛ min bɛ adamaden ni Ala cɛ ni dugu jɛra n'i ye n teri ye min b'i bɔ tile kɔrɔ n b'o d'i ma maa minnu sirilen b'i la n b'olu ta d'i ma n bɛ tila dun ka dɔ d'i ma ni maa minnu nana n'i bɛ hinɛ u la n b'o ta d'i ma ni min nana dɔrɔn o ta di kana sini jɔrɔ ni min dir'i ma don min a di sini bɛ Ala bolo yala i bɛ sini min sɔrɔ a t'i sɔrɔ i t'a dɔn maa bɛ ɲininka fɛn min la min kɛra i ɲɛna ni min ma k'i ɲɛna i tɛ ɲininka o la. Allahu akbar wa ma ana ne Shu'aybu ma kɛ sanganibagaw ye aleykum aw Madiyanakaw ma qaalu Madiyanakaw ko nabilayi Shu'aybu ma ya Shu'aybu yo yala e ka seliw de don o de bɛ k'e yamaru i k'a fɔ anw ye k'an ka fɛn bato ye k'o to yen an faw tun bɛ jo minnu bato fɔlɔ walima an ka fɛn ye k'o to yen anw ka toli an kana se ka baara kɛ fi amwalina an ka nafolow la fɛn na ni fɛn min y'an diya an ka n'o baara an ka nafolo la anw ka basikili y'anw de ta ye ɲɔ bɛ san anw fɛ anw ta don n'i nana san an fɛ n'an ko k'an bɛ dɔ bɔ i ta la n'an ka dɔnni ye an b'o kɛ o tuma e ka seliw n'i ka Ala de ko k'an k'o dabila wa. Ani bila Shu'aybu ko cogo di u k'a ma k'i k'a dɔn e Shu'aybu e tigitigi alhalimu e de ye maa muɲunenba in ye e de ye maa kananenba in ye u ye nin fɔ a ma yɛlɛbɔnna la komi suratu fɛn kɔnɔ suratu Dukhani kɔnɔ zuqi innaka antal azizul karim ni kafiri ni malikaw bɛ k'a lazaba malikaw bɛ to k'a fɔ ma yɛlɛbɔnna kɔsɔ e cɛ ni min dara e tɛ maaw ka maaba de ye maaw ka maaba in tɛ e ye wa karisa ka cɛbaden tɛ e ye wa nin dakuruɲɛ kelen min sa nin tɛ fɛn k'i la. yɛlɛ bɔnna don u bɛ ka jahanama ji wulilen d'i ma k'i ko u bɛ ka nin f'i ma bon nin kafiriw ɲɔgɔn de kɛ nabila Shuaibu la yan ka yɛlɛ bɔnna k'a la e de ye maa muɲunen ba ye e de ye dɔnnikɛla ba ye ala bɛ cogo di nin kɛlen nabila Shuaibu ko ma ya an ka mɔgɔw aw ka ne kibaruya in kuntu ni Shuaibu kɛra n'a sɔrɔ ne bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ n ma yɔrɔ n'ala ye ne garisɛgɛ ka bɔ ale ala yɔrɔ garisɛgɛ la ni ye garisɛgɛ ɲuman ye n'o ye halala yala ne b'o ɲagami ni fɛn ye fɛn min ye ala kuta ye wa وما أريد ni Shuaibu ma laɲini ne ka aw fɔ aw kɔ ka taa baara ila ma ka taa fɛn kɛ anhaakum ne k'aw fataniya ka bɔ fɛn min na ne k'a fɔ aw ka aw ka tile ne yɛrɛ ka taa peseli kɛ ka jɛgɛni kɛ o Shuaibu tɛ ne ye bon an ka wajulikɛla caman dun y'o ye sisan nka ni wajulikɛla ko ka ne ka baara lajɛ n bɛ ka min ala ka min f'i ye o de lajɛ wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ tɛgɛ da tulo kɔrɔ kosɛbɛ tɛgɛ da tulo kɔrɔ ni i bɛ ka maa min waaju n'a ma e lajɛ ka baara kɛ a bɛ jini lajɛ Allahu akbar in uridu ne Shuaibu tɛ dɔwɛrɛ ɲini ko ɲani aw ye ni tilennenya ye mastata'tu n seko damajira la nin ma dimini ye ani masabi kelen ye mastata'tu Allahu akbar وما توفيقي ne ka bɛnɲɔgɔnya ma kɛ foyi ye n ka ala bato la illa billah fa a bɛ kɛ ni Alahu taala de ye maa maa n'i sera ka ala bato ɲuman kɛ i m'a kɛ dɛ ala de y'i dɛmɛ k'a kɛ a b'a hakili jigin kɔnɔ ka hami don i la ka tila ka a farifoni d'i ma ne tɛ i b'a sɔrɔ e sigilen bɛ sisan seli ko b'i kɔnɔ han i bɛ se ka arakan tan seli nka se ka wuli k'i yɛrɛ jɔ dɔrɔn o saliya b'i la ni ala b'i fɛ dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ bila min b'i lasu k'i lawuli Allahu akbar عليه توكلت ne ye n wakali sɛmɛ ala kan وأنيب ne bɛ segin ilayhi ka taa Alahu taala kelen pe de ma ويا قوم ya an ka mɔgɔw لا yajrimannakum shiqaqiya ne ni aw ka ɲɔgɔn sɔsɔ o ka taa to aw ka taa baara kɛ أن يصيبكم mithlu ma fɔ fɛn ɲɔgɔnna ka taa aw sɔrɔ أصاب قوم نوح fɛn min ye nabila ninnu ka maaw sɔrɔ ka fɔ an n'an ka nabi ɲuman ye sɔrɔli kɛ yalima caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn baw ko n t'a kɛ sa n tɛ nin kɛ yɛrɛ n'o kɛra dɔrɔn parce que a t'a kɛ ne ye ka kuma minɛ ɲɔgɔn da a b'a fɔ k'ale ye hɔrɔn de ye n t'a kɛ bi ne ni karisa ye kuma minɛ ɲɔgɔn na ka n'o lajɛ dɛ ni bɛ jogo kan ni mɔgɔ y'a f'i ye hali n'a y'i tɔɔrɔ n'i taar'i da i k'i miiri ah walahi karisa ye min fɔ ni mɔgɔw ye ne sɔrɔ dugu kɔnɔ n nin na n kelen o bɛ n ci bere la fo ka taa fa i mana ye karisa y'o fɔ ne ye walahi karisa in bɛ ne fɛ de n'o kɛra i ka wuli i k'i den ka taa ko cɛ walahi cɛ nana i sɛgɛrɛ i ye tiɲɛ de fɔ walahi e bɛ ne fɛ dɛ maa b'a f'i ye ko karisa nin dabila a ma ɲi i ma maa b'a f'i ye o tigi y'i ɲɛ Allahu akbar أو قوم هود walima min ye nabilayi hudu ka maaw sɔrɔ a kana to ɲɔgɔn kaw sɔrɔ أو قوم صالح nabilayi Shuaibu don k'a ma ka mɔgɔ ɲininka ne n'aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka da fɛn min ye nabilayi Salihu ka mɔgɔw sɔrɔ ɲɔgɔn kaw sɔrɔ وما قوم لوط Lutu ka maaw ma kɛ bilayi n'olu yɔrɔ ka jan min ko kabini aw la واستغفروا aw ka yafa ɲini kɛ ربكم aw ma fɛ ثم o tɛmɛnen kɔ aw ka tuubi ka taa Alahu taala ma i ka dɔn ne ma rahimu ne ma ye hinɛ gɛlɛn masa ye muminu na wadudun a b'i yɛrɛ kanu ka t'u ma قالوا parce que kira o kira tɛmɛna si ma ka manton nɛgɛ a bɛ ka manton fɛ o ye mun f'u ye a ye sabali a ka yafa a ka astafurula fɔ kelen kelen bɛ yen de fɔ n'i ye astafurula fɔ ala bɛna hinɛ i la ni astafurula fɔ i dusukun jɛyara ala bɛna fɛn dɔ jigin i kɔnɔ i bɛ min kɛ n'i bɛ n ye hɛrɛ ni lahara hɛrɛ sɔrɔ a la n'a sɔrɔ i b'i sigi ka ala tɔgɔ dɔn n'i b'o wurudi wa a bɛn'o f'i ye ni yiri don a bɛna yiri la ni baara o baara don ala bɛna yiri la nka a tɛ se ka kɛ f'a ka sɔrɔ i ye istirifari caman de kɛ n'i ye astafurula caman kɛ i b'o sira ala b'o yiri la babila ni dɛ n'i ye astafurula caman kɛ dɔrɔn i ka hɛrɛ sɔrɔ sɔrɔ ala b'a yiri la الله أكبر. قالوا قالوا نبي شعيب كما هو مدينك مدينك يا شعيب يا شعيب ما نفقه كثيرا أنت كشاما فاميا قبل سنة إلى كما من فانيا أنت كأخرده ما جوا إيه بلكما من فانيا كانت نقرده وإنا وتمنى أن لنراك أن بي فينا أنشريا ضعيفا يمان الدفلين دي ولولا رهتك والله إني فسقط رجمناك أنكني كرني قمري وما أنت يشعب مك يا عزيز إني كبو علينا وان قمر ربني ما فسق فسق أبي تود فسق هو بون إيه كمالة إيه دينغو كنو إيه لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد نقول فسق من فعدل لا ولا ما نفسق بابل لا أفلك من جل وسجل نيوف يكون يقرأ ها نبي الله شعيب كما هو كما وني فسق صوم وده كمني نبي الله يدوس تبنا على بكات كرب بور كودر من نبلي كتاب كودر من نبلي كفران بعد كده كتاب وبقول بعد لا نياتك وسيلة فسوق وليما الله أكبر. قال قال النبي الله شعيب كما يا قومي يا نمو الرحية يا حمزة كلمة بقول لولا راحتك أم لا تقول يا نوع مين الاستفهام ليه الرهطية الرهطية يا نجفة قبيلة أعزوا ودبينا عليكم أو ما من الله كتب لك أين فغلتهم فقبيلة قصو واتخذتموه أو يا الله تعالى من وراءكم أو كفع زهريا كفع باللي ربي يقال من ما ويتم اللي إلا من يقل المسائل ما نفني تعملون هذا من بارا ويا قوم يا نمو اعملوا أو مدينة كوكب بارك على مكانتكم أكل حالك إني نشعيب عاملون بارك باي سوى نل حالك واجب دو تعلمون من أو بنا ما دون يأتي عذاب لا بنا ما مما يخزي العذابات كلما ملو ومن أبنا ما دون ما مي كاذبون ما من قلن قلن رجالا واستجيبوا أو كأنك كل با أو كون ينفل إني نعرفنا رقيبون مغرن باي أو كاغ كل بانا ولما منمي جاء أمرنا مثلا يا مركاننا رجينا شعيبا أن مثلا نبي الله شعيب كشي والذين آمنوا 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 لمن يرى معه وفراكا أن يكشني هنا وأن يرى وأخذت الصيحة يا يا تارك على ما ما سبقهم هو متطوعين أنا متطوعين مسلمون ويا دوب لا أنا كوني لا تقولوا سمعك واقع لا يبغوا فرا شفوكا شفوكا بويك بويك واركا يلا واركا فرمي الله مواندي تستا عندك عندك بدي دينا فيها مش هي ما عملت زمني مسافر في غواب ليلى الله اكبر اه جاني اه اه ايوه يلا دوت من ايو باغو يانا ما باغا فانيا اه امدا وقد سيهدوا برنجان من النجاة الذين مولى ظلموا من يكون سيدنا جبريل كلولا فأصبحوا لولا بنا جاثمين ونيوم الملمة في دارهم وقدوا كنوا شو كأن كأنكم ولو لم يروا أكلكم مسجي فيها وقدوا كنوا على نامو تشدو يرجع لمدينة مدينة قبيلة كما إن أفوتشومي فإذا ثمود قبيلة يرجع نجومي ولقد أرسلنا موسى اللهم صل نبي الله موسى بآياتنا وسلطان مبين دلو من جيلندو إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة وأوردهم النار وبئس الورد المورود واتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المردود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحسيد الله أكبر وما ظلمناهم والله أول ما سمع كيف كافر نون يوم ولكن نسا كافر يترينين أنفسهم ويركون لنا إسلام فيا وما أغنت آلهتهم قالوا ومسك النفيا عنهم تقول ما التي ألا منهم يدعون مك منهم ويلي من دون الله الله تعالى شيء وما فويدين لن يوي لما منمي جاء أمر ربك ما كي يمركان إنه إلا زبائن وما زادوهم جو ما تكوب سبب وجود الدور الله غير تدبير كنا كلا تكين على كل دروني آخذ ربك إما كمنني إذا أتمني ما لا ينهي الدقوم منه وهي هذا الدقوم ظالمة هذا الدقوم هي رسولان ما يعني كافر ياي إن أخذه كذلك على منني بوشكو دلا تقول نية تريني كافر يا بارك ما هو يسوع لا لا دين من عيب وتون من جماعة بيرم من وشكو الله أكبر إن آخذه يقال الله تعالى منني أليم أليم وما أدي من كجو شديد شيخان مسلم البخاري وفلا لك لي أبو أبي موسى الأشعري على كراكم صلى الله عليه وسلم أقول إن الله لا يملي للظالم ولا يهمله حتى إذا أخذه لم يفلته تنجلا وتنجلا نياي أفاي كوتشي كي كدوم باندوم بنا كنا مسلا فنا إذا باندوم بنا إذا كل باندوم بنا على ذلك ما كنا نك أتاتو إلى ليه كانوا كده ما بيترك نيم لا يملك تلا نمر فارا أتكلم ما كنا بس كبي أبشوري كلمه كنا مسو سين كلام ما نني شوي مسلم باس كم ما دين سرو أيا كنا ولدين يوم يدرو أبو من بروفا أبو من بروفا مسو مسو بكنا دلاي إيه كل فيلم بولا كل فيلم قاعد بولا مسو كتير مرة ما فصلوا مرة فردو بنسا نويا من كافي بيجرولا فوتولا أجولي مسو نا مسو ها جو أبو مرة فرد بيريسا مرة فرد شو دي كلنا كنا الله أكبر إن الآيات كانوا كبقوا به في ذلك في سنونا لمن كبقوا بالد ماي خاف من بسرا عذاب الآخرة نار العذاب ذلك القيامة دون يوم ويدوني مجموع الناس ثم فني له دومين قصو ذلك القيامة دون يوم ويدوني مشهور فلم ولي ما بلد يلم هذا وما نؤخره أما سما القيامة كوين يا خرو إلا لأجل يا خرو بتاتي جالي دم معدود من جل يوم دمي يأتي القيامة دوين بلا دمي لا تكلم نفس مثل ما إلا بإذنه فناقرني الله تعالى كجين ومنهم شقي ومنهم شقي دام كنا جون كنا نقولا وسعيد جون كنا ندوبولا لما فلا كنا ندوبولا Amma maa minnu shaku o ye maa minnu bɛ kunnangoya Ala ka daniya kɔnɔ olu bɛ jahanama tasuma kɔnɔ lahum zafirun fali ka kulokanba ɲɔgɔn b'u ye lahum zafirun fali ka kulokanba ɲɔgɔn b'u ye fiha jahanama kɔnɔ ala ka kasikan majiginnen ɲɔgɔn b'u ye ala kaw n'olu duminen don fiha jahanama in kɔnɔ ma dama ni sankolo wolonwula duminen bɛ ani dugumakolo wolonwula n'o duminen bɛ ko n'a kɛra fɛn min ko n'o y'i ma diya n'a bɛ min fara a kan walima n'a min bɔ a la i k'a dɔn i ma ale de kɛra baarakɛbaga ye fɛn o fɛn n'a ye fɛn bɛɛ laɲini a b'a kɛ maa minnu maa minnu kɛra jɔn kunna n'u ye Ala ma fara l'u kan fil jannati olu bɛ alijinɛ kɔnɔ ala kaw n'u duminen don alijinɛ kɔnɔ ma dama ni sankolo wolonwula duminen bɛ ani dugumakolo wolonwula n'o duminen bɛ ba mana kɛ wagati min ye i ma diya alijinɛ sɔnni fɛnw ye sɔnni fɛn ye majizuzin ye tigɛ fɛn tɛmɛ ye tɛ tigɛ fiyewu majizuzin jaza jaza ani jalsa o tɛ kelen ye majizuzin maana n'a garisɛgɛ y'a daminɛ a tɛ kɔ tigɛ fiyewu n'a daminɛ a tɛ tigɛ fiyewu tɛ jɔ fiyewu Allahu akbar fala taku ya Muhammad kana kɛ fi miryatin sigaro mimma kabini fɛn na ya'budu ha'ula'i kafiri ninnu bɛ ka jo min bato kana siga a la k'a fɔ ka jow ye ko ni Ala k'u don jahanama kɔnɔ ma ya'buduna u tɛ ka foyi bato illa ma ya'budu aba'uhum bamanan ko fa fɔlɔ minnu tɛmɛna u ye bato kɛ cogo min ka k'u ɲɛ wa inna anw masa lamuwaffuhum an ye nin kafiri ninnu dafabaga ye nasibahum o ni yɔrɔ min bɛ lazaba la an bɛna a dafa k'a d'u ma ghayra manqusin ye nafasili fɛn tana ye foyi tɛ bɔ a la ولقد آتينا موسى wallahi anw masa ye nabilahi Musa sɔn الكتاب tawureta kitabu la فاختلف bani Israilakaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ tawureta la dɔw ko tiɲɛ don dɔw nkalon don ko kuranɛ kɛra cogo min ولولا كلمة ni kumakan sababu kun tɛ سبقت kumakan min kɔnna من ربك ka bɔ i ma yɛrɛ n'o ye ko jurusaraw bilali ye ka la alikiyama don kɔnɔ n'o kun tɛ لقضي Ala kun bɛna kiiri tigɛ yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ yan وإنهم i ka dɔn nkalontigɛbagaw لفي شك olu bɛ siga dɔ minnu kabini tawureta la مريب siga minnu ka gɛlɛn وإن وإن كلا مخففة n'a ye ja i b'a kɛ takfir n'a ye ja i b'a kɛ tashdid n'a ye ja wa inna kullan n'a ye ja wa inna kullan n'a ye ja wa in kullan wa in kullan i k'a dɔn kelen kelen bɛ ka danfɛnw na لما lama la yu'tiyannahum rabbuha lama imma bɛna kelen kelen bɛɛ lajɛlen dafa o mana baara min kɛ a bɛna o baara sara dafalen d'o ma danfɛn kelen kelen bɛɛ i ka baara sara dafalen de bɛ d'i ma Allahu akbar إنه i k'a dɔn Allahu ta'ala خبير Ala ye yeli masa ye بما khabiru Ala ye dugulen ye بما ni fɛn ye يعملون danfɛnw bɛ min baara Ala b'a kalama a bɛ bɛɛ ka baara sara d'i ma فاستقم ya Muhammad i ka tilen كما i n'a fɔ cogo min أمرت i yamarula cogo min fastaqim Abdoulaye Keita tilen kama umirta kuma a fɔr'i ye cogo min ومن masa a fɔ Abdoulaye Keita di yɔrɔ ye k'u ka tilen nka Ala kɛra ko ko sayyabatni Hudun wa akhawatuha sayyabatni Hudun a ko suratu Hud de y'ale kuntigi jɛ wa akhawatuha n'a balimaw suratu Hud balimaw o ye suratu Shura ye fastaqim kama umirta bɛɛ bɛ suratu Shura kɔnɔ tile komi i ma ye i man k'i k'a kɛ cogo min ni dun tilara bɛ ba da bɛ ma kɛ dɛ wa law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan n'a sɔrɔ adamadenw tilenna silamɛya sira ba jɛlen kan walahi ba caman d'u ma k'u lamɛn a la wariba bɛ suur'i kan i tamatɔ i man'i sen ka sanu b'a jukɔrɔ Allahu akbar ومن ani maa ka tilen تاب ni maa min tubira maa ka fara i kan a b'o fana ye o ka tilen ولا تطغوا wala tataw Aw kana yaada innahu Allahu ta'ala basirun ala yeli masa ye bima ni fɛn ye ta'maluna fɛn min baara la a bɛna sara n'a ka baaraw ye wala tarkanu aw silamɛw kana miile ila alladhina ka taa maaw ma zalamu maa min n'u yɛrɛ kun tɔɲɔ kana miile ka fara o tigɛ k'i teri don fastamassakum ko ne teri ye karisa ye a dun tɛ ala sira kan e ka jɛn a nɔfɛ o k'o ma ko mudahana o ye haramu de ye mudahana e nana i terikɛ fɛ yen sisan e ye mun ye i nana sɔrɔ a ka biro la aa ko cɛ walahi anw tirilen don cogo min i m'a ye mɔgɔw bɛ don ka n ka dɔ wɛrɛ bɛ f'i kɔ i bɛ rendez-vous di musow ma ani u bɛ se ka manamana baro min kɛ o nka hali n'i ye miniti 15 sɔrɔ rendez-vous la o b'i kɛ se fana seli ni seli tɛ ye i fɛrɛlen don ɲɛgɛn b'i bolo seliyɔrɔ b'i bolo ko ɔ ko tan t'e bolo walahi n'i m'a kɛ ala b'i ta tiɲɛ k'i bonya i malolen fɛnɛ i b'o de fɔ a ye n'i y'o fɔ dɔrɔn o tuma i ma mudahana kɛ n'o tɛ n'i ye mudahana k'a fɛ o ye haramu ye mudahana ye haramu ye k'a fɔ cɛ waati dɔ sa n'i sera so i n'a sara walima cɛ anw ma cogo ne tɛ se ka sun i b'a fɔ k'e tɛ se ka sun mun bɛ ka sun i bɛ i ka yafa la tuma min o sɛgɛn man bon sisan ye sɛgɛn jumɛn b'i kan min bɛ bali ka sun i b'a i t'a musala fɔ dɛ n'i n'u bila foyi t'u u da manamanakan kɔ bɔn n'u donna u ye mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn ni y'a n'a ja u bolo n'u banna seli o seli ma e nɔ b'a la. Allahu akbar fatamassakum an-nar wala tarkanu aw kana miile ila alladhina ka taa maaw ma maa minnu y'o yɔrɔ dɔn a kana kɛ olu fɛ fatamassakum an-nar n'o kɛra tasuma n'aw yɛrɛ masali ɲɔgɔn ya wa ma min awliya aw ni bi b'a la min dunillahi kɛ ni Alahu taala ye thumma o tɛmɛnen kɔ la tunsaruna u t'aw dɛmɛ dɛ ka baara ka dan sɔrɔ ma wa aqimi salata e ka seli jɔ tarafay nahari tile nunkun fila fɛ wa zulafan tile nunkun fila sɔgɔma ani wula tile fana lansara ani fitiri ani sɔgɔma bɔn seli fana ani sɔgɔma ani lansara wa zulafan wa zulafan ani tigɛ la min al-layli kabini su la n'o ye fitiri ni saabo ye inna al-hasanati ala k'a sotigi segin ka na hɛrɛ la inna al-hasanati i k'a dɔn ɲumanw ni adamadenw b'olu kɛ n'o ye farida duuru seli ye yudhhibna u bɛ as-sayyi'ati jugumanw ta ka bɔ ye dhalika ni aya jiginna kun dɔ de la a jiginna cɛ min na u b'a fɔ cɛ in ma ko Abulu Yusuri Abulu Yusuri ale tun ye bitigi feerela de ye i y'a faamuya bitigi feerela o de tun don a kɛlen bɛ ka tamaro bɔrɔ sigi kɛnɛ ma ni mɔgɔw tɛmɛtɔ b'o ye n'a bɛ fɛ ka janfa kɛ ni muso min nana lajɛ a b'o fɔ ka don so kɔnɔ ko tamaro ɲuman bɛ yen ko dɔ bɛ so kɔnɔ ko min ka ɲi ka tɛmɛ kɛnɛma ta kan ale bɛ yen don dɔ la muso dɔ nana ale ye muso in natɔ ye dɔrɔn a ni kɛra a fɛ ani ni kɛra a fɛ min kɛ muso nana bolo don tamaro la ko tamaro ye joli ye ale ko k'i bɛ tamaro ɲini ko ɲuman ɲuman bɛ so kɔnɔ yan muso yɛrɛ tɛmɛna da la ale bɛ fini kɔnɔ muso don ale donna muso in da cɛ ale donna muso in da cɛ dɔrɔn a ye muso minɛ kɔrɔ ko embrasser muso embrasselen muso ta bɔra a taara a taalen ale yɛrɛ nimisara mumuni ɲuman bɛɛ bɛ ten ni ala ko dɔrɔn bɛ nimisa a nimisalen ale wulila ale bɛna Seyidina Abubakar sɛgɛrɛ ale ko Seyidina Abubakar ma aa a ko ne ye walimuso dɔ embrasser bi n'u nana n ma se ka sabali n bɛna ɲɛf'i ye Seyidina Abubakar k'i ma dɔ wɛrɛ si embrasseli kɔ aa ko embrasseli dɔrɔn aa ko i yɛrɛ sutura tuubi i ka taa ala ma ka na fɛn fɔ maa ye a bɔr'o fɛ yen o ma nimisi wasa. A wulila a nana Seyidina Umaru sɛgɛrɛ. A ko Seyidina Umaru ma, a ko bi ne ye walimuso dɔ embrasser. A ko o k'a ma ko e ma dɔ wɛrɛ kɛ embrasseli kɔ wa? A ko n ma dɔ wɛrɛ kɛ o kɔ. Ayiwa, a ko a ma k'i yɛrɛ sutura, i ka tuubi ka na fɛn fɔ maa ye. O ma se k'ale ɲɛ. Ale wulila ka na Ala kira sɛgɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam, ka na fɔ Ala kira ye. Ala kira kabini a fɔra o kira nɔgɔma salen bɛ, kira wulila k'i sigi. A ko a kunta rajulan غازيا في سبيل الله في أهله بمثل هذا. A ko i ye cɛ de janfa, cɛ de dugura, cɛ bɔlen bɛ ka taa jihadi kɛyɔrɔ la Ala ka sira fɛ, i y'o janfa a muso la ni embrasser a ɲɔgɔn ye. Ale ko ko n tora a la sa, ko ne min kun nana Seyidina Bakari kama, min kun nana Seyidina Umaru kama, min bɛna bɔ nin kɔfɛ, ne t'o dɔn fɔlɔ. Kira ye nin fɔ, kira y'i sigi k'i a y'i kunbiri ka wagati jan kɛ. O kunbiri kɔnɔ dɔrɔn, wahayi nana a ma ka taa fɔ silamɛw ye. Nin ye walanda de ye, an b'a fɔ bɛɛ ye, an b'a fɔ wajuli yɔrɔ la. I y'a mɛn, i mana ye seliji tiɲɛ, o y'i yɛrɛ muso ta, n'i y'o de embrasser, walimuso ta, n'i magara o kɔni na, o ye jurumu de ye, i kan ka minɛ de. I y'a faamuya? N'i bɔra i taara sugu la sisan, i y'i tɛgɛ di walimuso ma surufiyɛ la, han, seliji kɔni tiɲɛna, an t'o kuma na, jurumu de b'i nɔfɛ sa, i bɛ kisi o la cogo di? Yɔrɔ wolo n'a n'i y'i tɛgɛ di walimuso ma dɔrɔn, seliji tiɲɛna wa, i bɛ minɛ ka minɛ n'a ye. Ala Ala kira a ko kalo fila bɛ jɛnɛya kɛ, kira ko ten, sen fila bɛ jɛnɛya kɛ, ɲɛ fila bɛ jɛnɛya kɛ, bolo fila ka jɛnɛya, k'i bolo don walimuso bolo min, k'i bolo d'a kan, o ye k'i bolo ka jɛnɛya ye. Bon, n'o kɛra i bolo, k'i bɛ mun kɛ? I bɛ arakan fila seli o yɔrɔ fɛ. Bon, sugu la, y'a sɔrɔ seli tiɲɛna, seli t'a yɔrɔ t'i bolo, i bɛ bolo di ka dɔrɔmɛ 100 bɔ sisan, han, yɔrɔ 100 ka gɛlɛn i ma bi, o y'i ka o b'i ka nasɔngɔ ta, sulaka so dɔ, i b'o bɔ i kɔrɔ, i b'a fɔ Ala, nin dɔrɔmɛ 100 in, n bɛna nin di fantan dɔ ma, n'i ye n bolo dili min kɛ walimuso ma, i ka yafa n ma ye. Aa, 100 fara ɲɔgɔn kan. I b'o di, n'i y'o di dɔrɔn, a bɛ se Ala kira ko ittabi sayyi'ata al-hasana tamurra, n'i ye juguman kɛ, ɲuman tugu ala, ɲuman b'a fi ka bɔ yen. Ɔ, n'a sɔrɔ seliji ba yɔrɔ don, i bɛ taa seli cɛ kɔrɔ, i b'a kan fila seli, i b'a fɔ ko la 100 kɛ, n'i y'o kɛ, i bɛ yafa ɲini Ala fɛ, a bɛ yafa. Aa, ni 100 sara ye. Hali n'an bɛnna sababu ma, zalika, n filɛ ka min f'i ye, nin ye wajuli de ye, zakirina, wajuli minɛbagaw ye. Wasbir ya Muhammadu, sabali i ka maaw ka tɔɔrɔ kan, i ka sabali seli kan. Wa inna Allah Allahu taala la yudi'u ajra al-muhsinina, ɲumankɛlaw sara Ala t'o tiɲɛ dɛ. Walawla falawla qaryatun falawla kana ulu baqiyatin, falawla kana ulu baqiyatin, n'a sɔrɔ diinɛ tɔ sigi n'o dɔ kun kɛra kabini fɔlɔ mantonw tɛmɛnenw na, min qablikum, maa minnu kɔnna aw ɲɛ, n'a sɔrɔ maaw b'o la ni hɛrɛ b'o la, n'o dɔw kun b'u cɛrɔ, yanhauna, n'olu b'u fataniya anil fasadi, ka bɔ tiɲɛni ma fil ardi, dugukolo kan, n'a sɔrɔ n'o kun bɛ yen, o de kun hɛrɛ de bɛ ka maa kana fi misali, o kun t'u cɛrɔ, o kun t'u cɛrɔ. Illa Wala qalilan kɛra jamana tiɲɛni min ye mimman kabini maaw la, anjayna, anw masa ye minnu kisi, minhum, minnu kabini fɔlɔ mɔgɔw la, taba'a alladhina maaw ye nɔminɛni kɛ, zalamu, maa minnu yɛrɛ kun tun ye nɔminɛni kɛ, ma u ye fɛn dɔ nɔminɛ, utrifu, u y'u nɛɛma nafolo min na, olu ka u ka u nafolo nɛɛma de kɔ, nafolo nɛɛma tugula de kɔ dɛ. N bɛna warimuso kunna cɛ, wari de b'i bolo, bori nɛgɛ ka kunna cɛ. Allahu akbar. Fihi, fi u y'u nɛɛma fɛn min cɛrɔ, wa kanu u kɛra mujrimina, filankafow ye. Wa ma kana rabbuka Ya Muhammadu, i ma ma kɛ liyuhlika al-qura muso a ka dugu halaki bizulmin ni tɔɲɔni ye, wa ahluha dugu dungew المسرفون ɲumankɛlaw do Ala t'o kɛ ni muminw ye ni dugu ye mumini Ala t'o halaki fiyewu ولو شاء ربك n'a kun y'i maja لجعل الناس Ala ko na maaw kɛ manton ye واحدة min ye manton kelen ye ka bɛɛ bila diinɛ kelen kan ولا يزالون adamadenw tɛ wuli مختلفين na n'o fɔra bɛ ɲɔgɔn kɔ kɛ sira kelen kan hakilina tɛ fiyewu wala yazaluna mukhtalifina o kana banna o Ala y'o fɔ ka ban a diyara i ye a ma diya i ye o n'i sɔsɔ o na fɔ k'i ta ye sere kɛ sabali o yɔrɔ de ɲininen don dɔw dɔw bɛ na ko karisa karisa parce que ne ma mɛn ne ma mɛn foyi tɛ ne kan e min y'a mɛn ko yafa tigi ma o de fa ye. Tubabu caman jara ko na dɔ fɔ n k'a mɛn parce que bɔrɛ naani nana di yan funu o ɲɛfɔ n ye o ye jumɛn ye o ye mun ye a bɛ yɔrɔ jumɛn ye a bɛna fara min kan o y'a jumɛn ye mais ne b'a fɔ mɔgɔ kana to ka lagalagatɔw bila a ka baara la. الله أكبر إلا من رحم إلا من فمن كان مامي رحم ربك مامنا ولذلك فرح خلقهم الله تعالى يا تمدون دو كوا fumoɲɔgɔnya kosɔn an dar'o yɛrɛ de kama o e ni dungɔ ni ne dungɔ tɛ ne dungɔ tɛ kelen ye o tuma ne kana fɔ ko n bɛ jagoya taa ni dungɔ fɛ sa ma kɔni yɔrɔ dɔrɔn de la o de kosɔn a nana ko rahmatul umma fi ikhtilafi al-a'imma manton ka hinɛ bɛɛ alimamiw ka fɔɲɔgɔnya la ni alimamu fɔra ɲɔgɔn kɔ u bɛ kuranɛ dugudugu bɛ fɔ ni alimamu fɔra ɲɔgɔn kɔ hadisa dɔw dugu bɛ fɔ ni ni y'a ka dɔw min f'i ye n'o min da k'aw fɛ alikiyama don kungo si t'i da la walahi alikiyama don kungo si t'i da la Allahu akbar wa tammat kalimatu rabbika imma ka kumakan dafara o ye jumɛn ye لأملأن جهنم walahi ne ye n kale ni masa bɛna jahanama fa من الجنة jinɛ la والناس ani adamadenw na أجمعين n'a bɛɛ lajɛlen ko de kɛra tiɲɛ o de y'a to ni mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn kɔ o de y'a to dɔw bilara Ala kira la ka kuma fɔ a ma Allahu akbar وكلا wa kullan kelen kelen bɛɛ نقص adamaden mago bɛ don fɛn fɛn na naqusu anw ma se k'o kisa kala alayka e Muhammadu ma من أنباء الرسل min anba'i ما الرسل kabini kiraw ka kibaruya la ما an bɛ fɛn jigin ma نثبت فؤادك an bɛ dusukun sabati ni fɛn min ye وجاءك الحق tiɲɛ nan'i ma kibaruya min kan k'o f'i ye min ye tiɲɛ nan'i ma ala tɛ tiɲɛ don dɛ وموعظة waajuli nana i ma o la وذكرى hakili lajigin nana للمؤمنين minnu ma kɔnɔ وقل n'an bɛ kuranɛ kalan sisan o dɔ bɛ fara i kan an filɛ ka bɔ kira dɔw ka kisa la sisan bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ a yɔrɔ ɲɛna an bɛ dugawu kɛ Ala k'an si dɔ san sanni san wɛrɛ cɛ sanni san wɛrɛ cɛ waridatu dɔw bɛ na adamaden ma na ani b'a fɔ ko na wajibi fɛn minnu bɛ jigin adamaden kan ni se bɔcogo dɔw la i bɛ to kamana bɔ a kɔnɔ n'a nana tafsiri daminɛ n'an taara nin yɔrɔ ma dɔrɔn i bɛ bɔ sira ye i bɛ t'o dɔrɔn dɔɔnin dɔɔnin ten ka taa wa min bɛ ka na tiɲɛ don dɛ وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين أبوك واجدك واجد المؤمنون نفع الله أكبر وقل يا محمد كافو للذين أبو موي لا يؤمنون ما من تلمانية إيمانوا أو كبارك على مكانتكم لعلوك إنا إنا أنسلامو عاملون يبارك بان لعلوك وانتظروا أو كذا كل بان مكنو إنا أنسلامو فنه منتظرون أنفنه مكنو بغاية ولله غيب السماوات sankolo wolonfila ko dogolen ye Ala ta ye والأرض dugumakolo wolonfila ko dogolen ye Ala ta ye وترجع الأمر jaw lamuru bɛ ko lasegin إليه kulluhu كله ko bɛɛ lajɛlen إليه ka taa Alahu taala dɛmɛ ni maa min Ala ka yamarukan segin a sɔsɔ فيقول ويعبده يا محمد على كلمة بتو وتوكل وكلمة عليه على كلمتك وما ربك بغافل عما تعملون. بابا فانت نبي أكيد ما هو بيجي كنا أيوة ماذا سورة يوسف يوسف 111 آية كمان تنقل بسورة بسم الله كلام من الله تعالى وبركاته الرحمن من ما لبن دي الله تعالى الرحيم لا نكرر ألف لام رام الله أعلم بمراده بذلك تلك آية من فلي آيات الكتاب كتابك آية ويه المبين دام من قال كيري كيري بان مويه إنا أمتا أنزلناه أمتا دي قرآن نجي قرآنا كاك كلام فني عربيا مي عرب نني لعلكم موسى أو مانغو تعقلون نسي أقرأ فاميا نحن أم تيجي تيجي نقص أم بكيسة كلامينجي عليك إيه محمد ما أحسن القصص كيسة ولا تشيني نوي سورة يوسف يامو كليه بما هو نميم المصدرية بما أوحينا كيسة لا تشيني على ربده على ربده أحسن القصص كيسة ولا تشيني أم متابوك سنية على جه من كيسة سورة يوسف كنا muso muso den wolola o k'a dɔn fɛn min bɛ sura in kɔnɔ a b'o kun kan den ncinin a ba ni fa de haminen bɛ n'a ye n'a taara ɲɛfɛ han a bɛ don a bɛ don a bɛ di karamɔgɔ min ma o bɛ hami n'a ye n'a taara ɲɛfɛ a bɛ olu bɛ don min ka nafolo la o bɛ hami n'a ye o tuma u y'a kɛ a daminɛ baw de la fɔlɔ sura in kɔnɔ den n'i ye den sɔrɔ kabi mana wolo yɔrɔ min fɔlɔ juguw bɛ ɲɛsin a ma o jugu min bɛ ɲɛsin e tɛ se ka foyi balo o la e ba tɛ se ka foyi balo o la i y'a faamuya n'a ye ala diya a bɛ i dusu suma ni den ye joona n'a y'a diya a bɛ i mɛn dusukasi kɔrɔ n'a ye finalement a bɛ n'i dusu suma n'a ye o bɛ sura in kɔnɔ n'o banna balimaw gansan ni ɲɔgɔn cɛ o b'a kɔnɔ balimaw gansan nka sani an ka taa so ma faw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ n'i ye denw sɔrɔ den dɔ ka di e ye ka tɛmɛ dɔn dɔ kan n'i y'o ye ni tɔw y'o ye dɔrɔn o bɛ bila dɔ in kɔ min ka di i ye e y'i ka fujunu sira sɔrɔ sa o kisa bɛ sura in kɔnɔ faw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ baw ni yɔrɔ b'a kɔnɔ n'o banna ni da sɔrɔ den minnu gansan bɛ yen n'olu bɛ ba la han ni yelen b'olu cɛrɔ dɔwɛrɛ bɛ yen olu tɛ yelen ma b'olu cɛrɔ olu fana ye ko sɔrɔ o de ye ko sɔrɔ bari nin kelen u tɛ fɛrɛ o ma fo ka aw sɔrɔ fɔlɔ k'aw maîtriser ka fara a kan o bɛ sura in silamɛw o tɛmɛnen kɔ n'i bɛ kamalenya la sa i bɛ kamalenya la muso ɲini tuma bɛ ɲini ka s'i ma muso bɛ ɲɛbɔ mɔgɔw fɛ tuma min o kisa b'i bolo sura in kɔnɔ i y'a faamuya min taara ka ba tilaw da k'olu yɛrɛ tɛ min sɔrɔ bilen i y'a faamuya muso bɛ ɲɛ b'i fɛ wagati min o kisa b'a o wagati b'a kɔnɔ i tile ni min muso minnu tile bɛn e muso i tile ni cɛ minnu tile bɛ bɛn han o kisa bɛ cogo min o bɛ sura in kɔnɔ ni nana mɔgɔw sɔrɔ den mana sɔrɔ den kan ka mara cogo min o kisa b'a kɔnɔ ni nana jɔn sɔrɔ jɔn bɛ mara cogo min o kisa b'a kɔnɔ ni nafolo sɔrɔla o bɛ kɛ cogo di o kisa b'a kɔnɔ nka ka foyi tɛ adamaden ka danbe saniyalen bɔ i bolo foyi tɛ adamaden ka danbe saniyalen bɔ i bolo nabila Yusuf balimaw ye kojugu bɛɛ k'a la kojuguman bɛɛ k'a bɛɛ k'a la ala b'a fɛ ka t'o bɛɛ ko ka ban ni mun ye a kɛra jɔn ye a y'a feere ka kɛ jɔn ye a bɔra jɔnya la han a kɛra hɔrɔn ye masa hɔrɔn min don Hɔrɔnya tɔ k'a jɛ don bonya t'a kan parce que u b'a fɔ ko jɔn ka hɔrɔnyalen don. A b'o kɔnɔ a nana kɛ masakɛ ye o masaya kɔnɔ Misiraka de dafaralen bɛ maa bɛɛ ye. N'o ko ma ko innahu min usrati tahqiq min usrati tahqiq u bɛ taa den minnu kan ka tigɛ yala halala don wa o b'o de f'i ma. Misiraka dafaralen don dɛ. Ni nabila Yusuf kun kɔrɔ b'a fɔ subahana man balaga abdan ma balaga subahana man balaga abdan ma balaga. Fɛn bɛ Ala ye masa min ye jɔn se jɔn min sera jɔn min sera dɔyɔrɔ la ka na a sera o ma fɛn b'o masa ye o bɛ fɔ a ɲɛna a tulo b'o la a tɛ se k'a bali. A bɛ Misirakaw fɛ ɲɛna ko ko jɔn don. Kɔrɔkɛ min ye baarajugu min k'a la sa o baarajugu ba dɔnna don min ale y'a u dɔn tuma min a ko ko ne ka fɛn tunnenba dɔn a ko n bɔra o de kan bi n ka fɛn ɲumanba dɔ de kun tununna n bolo n bɔra a kan bi. A ye kɔrɔw wele ka na kɔrɔ ko k'i bɛ to k'an wele ka na an kana dumuni k'i fɛ k'a maloya banna an ye baara jugu min kɛ n'an miiri jiginna a fɛ dɔrɔn an bɛ maloya. A ko n kɔrɔw a ko n tɛ kelen f'aw ye aw ye min kɛ ne ye bi walahi a ye fɛn fɛn kɛ n na fɔlɔ a ye min kɛ n ye bi o kelen y'o bɛɛ nɔ ko ka bɔ yen. A y'a nɔ bɛɛ tusi k'a bɛɛ ko ka bɔ yen o ko kelen bɛ yen. A ko o ye jumɛn ye? A ko ne tun bɛ Misiraka bolo u b'a ko jɔn hɔrɔnyalen u t'a dɔn ko ne ye Nabila Ibrahima den ye. A ko tuma minnu nana dɔn ne balima ye aw ye aw ye Nabila Ibrahima mɔdenw ye ko ne yɛrɛ ye Nabila Ibrahima mɔden ye n ka mɔdenya min sɔrɔ bi o ye n bɔ. O tuma an k'a tɔ daminɛ n'Ala ye min fɔ an y'a kɔnɔ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye. Bima awhayna n y'a yɔrɔ n y'a f'i ye n ko min masdari don. Bima awhayna n'an ka wahayi ye ilayka ka den Muhammadu hadha al-Qur'an nin kuranɛ in na wa in kunta i k'a dɔn e Muhammadu kun kɛra min qablihi ka kuranɛ in jiginni ye lamina al-ghafilina e tun ye ɲinɛbaga dɔw ye fɛn minnu b'a fɔ ne kun don. Ko a k'a fa Yakuba ma ya abati yan fa i k'a dɔn ne Yakubu ne Yusufu n sugora ka yeli kɛ n ye dolo 11 ye n ye tile ye n ye kalo ye n ye ninnu bɛɛ ye sajidina o bɛ ka sujudu bi li ne. A ma daminɛ de sa o de kosɔn Busiri nana n'a ye a ko a ma a ko kafaka bil ilmi bil ummi mu'jizatan lil jahiliyyati wa tadibu bil yutumi دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. A ko n bɛna kabakoba kelen f'i ye min kan k'i wasa kunfin min ma dɔrɔmɛ kalan a ma waaw kalan a tɛ waaw sɛbɛnnen dɔn a nana wagati fɛnɛ kɔnɔ min ye jahiliya wagati ye kodɔnbaliya wagati a nan'o fɛnɛ kɔnɔ han i ka taa o sɔrɔ dɔɔnin bɛɛ b'o yɔrɔ yatimɛden bɛrɛ don i y'a sɔrɔ ladabu bɛ b'a yɔrɔ yatimɛden ni ladabu. Yɔrɔ musulman da biribirina don adamaden siri tigɛlen bɛ maa siri tigɛ k'olu bɔ. Musulman minnu ye musulman den minnu bɛ musulman ka bɔ bɛ biri minɛ. La ilaha illallah. Allahu akbar. Qala Nabila Yakuba ko a denkɛ Yusufu ma. Ya bunayya Ya n den. la taqsus Ruya ka n'i ka sugo in lakali ala ikhwatika i balimaw kan fayakidu n'i y'a kɛ u bɛna dabalijugu siri laka i la kaidan dabalijugu siri la inna shaytan i k'a dɔn sɛtanɛ sɛtanɛ kɛra jugu ye lilinsani adamaden ye mubinu min ka juguya bangenen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yajtabika rabbuka i ye sugo min ye ni i y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ i y'a kɛ ten i y'a ye ten n dun b'a dɔn i y'a ye ten parce que o dɔn denmisɛnninw t'i to o cogo la ka nkalon tigɛ denmisɛnw t'i to o cogo la ka nkalon tigɛ ee denw a y'a ma don a faw la denw a y'a ma don a faw la denw a y'a ma don a faw la a sigiyɔrɔ ka kalo dolo 11 de ye dolo 11 a dolo bɛɛ bɛ sanfɛ tɔgɔ bɛ dolo in kelen kelen bɛɛ la minɛ e ɲɛ bɛ dolobaden min na sanfɛ ni i kunkɔrɔta ɲɛ b'a caman baden na tɔgɔ b'a kelen kelen bɛɛ la a bɛɛ waati dɔɔnin don dolodɔnnaw fɛ a bin waati dɔɔnin don minnu ye sayara ye u cɛrɛ u b'o dɔn ɔhɔ dɔw b'u cɛrɛ olu bɛ taama ka tɛmɛ tɔ ninnu k'o tɛ kelen ye a dolo belebele fila bɛ to ka bɔ dɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ bɔ kɔrɔn fɛ dɔ bɛ bɔ tilebi fɛ tilebi ta bɛ yɛlɛ nin bɛna waati dɔ la u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn cew f'a bɛ fɔ k'u bɛ don ɲɔgɔn na san o san o bɛ kɛ siɲɛ kelen o bɛ kɛ ka bɛn wagati min ma minnu b'o dɔn na u ka surun e ma n'i kunkolo kɔrɔta e b'a fɔ ko nin dolo fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ninnu bɛ ɲini ka don ɲɔgɔn na ni dɔn jeli kilomɛtiri b'u cɛ. O dolo ninnu sa nabila Yusuf sɔrɔ ka minnu ye a ko a fa ma a ko baba sɔrɔ dɛ ne sugora ni dolo 11 ye a ko dolo 11 min ni n y'a ye n k'u f'i ye n ye kalo ye n ye tile ye n y'a ye bɛɛ sujudu bi n ye a ko n den ko kari maa t'an kɛrɛfɛ n'o ye nin mɛn n den kari maa t'an kɛrɛfɛ min y'a mɛn a ko baba ko maa si t'an kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ o ba sinamuso dɛnnen bɛ ba sinamuso dɛnnen bɛ o y'a mɛn nabila Yakuba ye sugo kɔrɔbɔ min kɛ o bɔra ka taa a denw wele n'aw sigilen bɛ a y'a sigi a b'aw ɲɛna k'aw de ta ye ko ye bin kɔnɔ ta tɛ foyi ye wa dutigi nalen ye muso de ye nin fɔ ba sinamuso ko dutigi de nalen ye nin ye ayiwa dolo min yɛrɛ jumɛn don dolo kelen ye jarayani ye kelen ye fariku ye kelen ye dajalu ye kelen ye kabisu ye kelen ye amudani ye kelen ye fuleki ye kelen ye musabah kelen ye saruk kelen ye faro ye kelen ye wasabu ye kelen ye dulukitfɛni ye a ye nin 11 de ye faro tɔgɔ fila b'o la wa faro muqaddam ani faro muakhar i y'a faamuya o faro min filɛ o ye u b'a fɔ o de ma ko alikaba dolo alikaba dolo naani don n'u bɔra dɔ bɛ fila bɛ taa fila bɛ taa u tilennen bɛ ɲɔgɔn ma alikaba b'o cɛrɔ cew n ka sɛgɛsɛgɛlikɛla in an taalen a y'a sɛgɛsɛgɛ tewu fo ka taa dɔn alikaba b'a cɛrɔ cogo min an taalen hiji la ani kuresi a yɛrɛ de ye ninnu ye a ye nin bɛɛ ye u jiginna ka bɔ sanfɛ u jiginnen ka bɔ san nɔ u nana sujudu bi ale ye jarayanu bi fatih li jimi wa kasri li ra'i wa tashdid li ya'i o ye jarijanu qabisi bi qafin wa muwahada wa sin mumala qabis amudani تثنية عمود فليق بفاء آخره قاف مسبح اسم مفعول مسبح فرع بفاء وراء مهملة ساكنة وعين مهملة وثاب بتشديد مثلثة وذو الكتفين تثنية الكتف عين يه أيو يه ويسجد بايه أكون دي إيه نمية I y'a ye cogo min n'a kɛra ten, i balima 11 nin bɛɛ bɛna u ka majigin i ye don dɔ la, i bɛna a bɛɛ t'u ka mara. I fa i ye ne yɛrɛ min ye ani i ba, anw bɛɛ bɛna majigin i ye don dɔ la, o ni bi tɛ kelen. O don b'a sɔrɔ n den nin cogo in tɛ dɛ, n t'a dɔn Ala bɛna kɛ cogo min, n t'o kɔni dɔn. A sɔrɔ ka nin de ye. O de kosɔn Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ko n'aw so kelen sugora ka sugo yen, a ko i kana lakali maa si ye fo i teri walima hakilima min bɛ dɔnniyali kɛ, min t'i hasidiya, min t'i hasidiya. N'i y'a lakali dɔrɔn, o y'a a bannen ye.